Aïdara Chérifou Keka Dodo o tɛmɛnen kɔ min ye kumaso kɔnɔ awɔ min ye dɔgɔnɔmuso faama Kapili Fatumata Kapili Kapili Fatumata Kapili min ye taa fɔli ka gɛlɛw ma i b'a dɔn Tapili bɛnkɛ de ye Cour suprême wari cour jumɛn ale de tun y'o ɲɛmɔgɔ ye n'i y'o jamu yɛlɛma wa n'o don Tapili Fatumata Tapili an b'a fɔ Sikɔrɔninkɔw ka Fatumata Tapili dantɛ foli min na ni o tɛmɛna ka bɔ yen min ye Sikasokaw ka dankɔrɔba Ayisa Tarawele an b'a fɔ ka waleɲuman dɔn dantɛ foli min na o tɛmɛnen kɔ ka bɔ yen min ye jɛmukan kanubaw ye Mali kɔnɔ ani Mali kɔkan olu minnu mi caya min ye sibiri sibiri ka se ka nin jɛmukan in lamɛn wa segin bɛ k'a ka karo karo min ye Radio Macha FM na Sulemani Aïdara Chérifou Kɛ sɔnni an ka don kuma kɔnɔ i bɛ se ka foli bila lamɛnbaw ni kanubaw la Mali kɔnɔ ani Mali kɔkan. I y'a fɔ cogoya min na Mamadi Bɔkɔrɔba Konate ka bɛɛ fo ka bɛɛ lajɛlen waleɲuman dɔn nin y'an sigilen min bɛ tali kɛ gafe kɔnɔ ko la ka se ka walali ko la wagati kɔni a koronnen don nka ni n ka kalanden sɛbɛn an bɛ ɲɔgɔn fɛ ayiwa n bɛ sɛbɛn dayɛlɛ a ye ka yamaruya d'i ma i ka tɛmɛ ni baaraw ye. Somani e ma bɛ n kunna minɛ Ayisa baasi t'a la n'an tilala u ka fɛnnin dɔ bɛ yen fɔ a kumunen don dɔɔnin n'an dala u b'a feere 100 ou bien 120 i b'o belebeleba kelen san ka diya e de b'o da dɔn ayiwa ne bɛ n tɛgɛ don Chérifou Kɛ ka bɔ ni sɛbɛn ye sɛbɛn min ni o b'a wele ko l'indépendant kana bila l'indépendant ale kumanen don dɛ min ye Mali ni Faransi cɛ ye a ko a sɛbɛkɔrɔ bɛɛ ka gwɛlɛya waati laban in na dɛ Sulemani Aïdara Chérifou Kɛ a bɛ ye k'a fɔ min ye forum belebele dɔ min bɛ to ka sigi Sénégal faaba la Dakari yaasa min ye bɛn ni kelenya o bɛ se ka sabati cogo min na farafinna kɔnɔ kɛrɛnkɛrɛnnenya na min ye farafinna tilebiyanfan fɛ ye o siratigɛ la sa min kɔni ye ci kɔni bilala maa caman kɔni mɔ jamana caman olu kɔni ye u yɛrɛ sɔrɔ min ye kɛnɛ kɔni nga o siratigɛ la sa min ye Faransi ale ka min ye lasigiden dɔ ale tun bɛ kɛnɛ kan ni u b'a wele ko Kirisula Zasharapulu ayiwa ale tun bɛ kɛnɛ kan o kɛnɛ kɔni ka sa a ye kuma kɔni da a y'a yira k'a fɔ ko ale nisɔndiyalen na wasalen de bɛ nin kɛnɛ ka dɛ k'a sababuya kɛ min ye Faransi ye a bɛ wulikajɔ min na yaasa min ye farafindenw n'u bolofɛnw bɛ se ka lakana cogo min na yaasa min ye bɛn ni kelenya bɛ se ka sabati cogo min na farafinna ale jamanaw kɔnɔ o siratigɛ la halisa Faransi ka min ye lasigiden min bɛ kɛnɛ kan a y'a yira k'a fɔ min kɔni ye Faransi ka kɛlɛcɛw kɔni cunna Mali la san 2013 waati wa ko Faransi nana min ye ko Mali yɛrɛ marabaw de ye Faransi wele ka se ka na Mali kɔnɔ ko Faransi kɔni nana Mali kɔnɔ ko maliden bɛɛ lajɛlen ka bɔ a kalama k'a fɔ k'olu mana u yɛrɛ ma dɛ min kɔni ye Mali maa ɲɛmaw ye olu de wele bila olu mɔ yaasa u bɛ se ka na Mali kɔnɔ cogo min na bɛɛ ni kelenya se ka sabati cogo min na haka ja min ye Mali ka yɛrɛma hɔrɔnya se ka tɔgɔtɔ cogo min na halisa min ye Faransi ale ka lasigiden ye a bɛ taa ni kuma ye Chérifou Kɛ a y'a yira k'a fɔ sa min kɔni ye ko Mali fɛnɛ kan ka jateminɛni kɛ k'a sababuya kɛ Faransi olu nana min ye Faransi ka denw ye ka se ka na n'u ye Mali kɔnɔ yaasa malidenw bɛ se ka lakana cogo min na a y'a yira k'a fɔ ko k'a daminɛ san 2013 la ko fɔ ka n'a bila nin waati in na k'a bɛ ye k'a fɔ Faransi ka denw kɛrɛnkɛrɛnnenya Faransi ka kɛlɛcɛ minnu nana an ka jamana kɔnɔ min ye maa 48 k'olu kɔni bɔnen na u ni na Mali la dɛ Faransi ka den 48 k'olu bɔnen na u ni na Mali la o tɛmɛnen kɔ ka bɔ yen diɲɛ tɔnba ka kɛlɛcɛ minnu b'an ka jamana kɔnɔ casque bleu Nations Unies mɔɔw k'olu ka maa 174 k'olu de bɔnen na u ni na min ye Mali kɔnɔ ko nin bɛɛ lajɛlen kɔni kɛra yaasa min ye lakana bɛ se ka sabati cogo min na yaasa min ye farafinna cɛncɛn ka jamanaw basigi bɛ se ka na min ye o jamanaw kɔnɔ cogo min na ma min na
min ye faransi ka lasigiden ale ka kuma kɔni kɔfɛ mali ka ministre min ka baara bɛnbɛn mali ale ni jamana wɛrɛ ko kɔɲɔ ɲɛnabɔli ma ni o ye ministre Abdoulaye Diop ye ale kɔni bɔra dɛ nin gɛnɛ kelen kɔni ka k'a sɔrɔ min ye faransi ka lasigiden kɔni bɛ kɛnɛ kan Abdoulaye Diop a y'a jaabi a y'a yira k'a fɔ tiɲɛ don min ye faransi u nana an ka jamana kɔnɔ waati tɛmɛnenw na ka kɛɲɛ ni min ye mali yɛrɛ ɲɛmɔgɔw ka laɲini ye ko n'i y'a ye k'a fɔ mali ɲɛmɔgɔw y'a kanu k'a fɔ ko faransi ka na u dara faransi de la olu de hakili la k'a fɔ ni faransi kɔni nana o na kɛ fɛɛrɛ ni dabali ye yaasa min ye cɛbɛ ni kɛnbɛ ani basigi o bɛ se ka sabati cogo min na mali kɔnɔ ko nka ko a laban kɔni kɛra min ye ko mali fɔra a jigi kɔ dɛ Abdoulaye Diop a y'a yira k'a fɔ k'ale dabali bannen don min na faransi ka lasigiden min filɛ nin ye kɛnɛ ka Senegali da kari ko min ye a bɔra ka kuma min fɔ k'a balala ale la a y'a yira k'a fɔ ko faransi ka kɛlɛcɛ 48 faransi ka denna k'olu bɔnɛna u nina mali la min ye Nations Unies maa 174 ye k'olu bɔnɛna u nina yaasa min ye malidenw n'u bolofɛnw min se ka lakana cogo min na ministre Abdoulaye Diop y'a yira k'a fɔ ko nin kuma kɔni sɛbɛkɔrɔ bala ale la wa ko faransi ka maa minnu zara ko faransi bɛ se ka olu dafɔ ko nka ko mali ka kɛlɛcɛ minnu zara ko mali tɛ se ka o dafɔ dɛ ko waati dɔ sera sa min ye an ka ɲɛ jɔ ɲɔgɔn ɲɛ na min ye tiɲɛnijɛ ye min ye tori tɛgɛ ye an ka se k'a tasa da jira ɲɔgɔn na k'a sɔrɔ a ma kɛ ni min ye kunkolo siyɛn ye ministre Abdoulaye Diop a y'a yira k'a fɔ ko siga t'a la dɛ min kɔni ye bɛnbɛn bɛ caman min ko faransi bɛ o wulikajɔ la ka ɲɛsin mali kɔni ma min ye faransi ye ko ale de bɛ ka min ye jatigɛ wale kɛbɔ kɔni dɛmɛ mali kɔni ka ko waati dɔ kɔni sera sa f'u ka se ka siri nin da la ko n'an ye jateminɛni kɛ mankan o mankan n'a filɛ mali kɔnɔ mankan o mankan n'a filɛ min ye farafinna cɛcɛ ka jamanaw kan ko siga foyi t'a la dɛ k'a bɛɛ lajɛlen de ye faransi nɔ ye ministre Abdoulaye Diop a ye nin fɔ ka faransi ka muso in kɔni don kɛnɛ kan muso in ye coro ministre Abdoulaye Diop la o bɛɛ n'a ta min ye Abdoulaye Diop ye a bɛ taa ni kuma ye a y'a yira k'a fɔ muso in ye ko min kɔni ye basigibaliya ye mali kɔni kɔnɔ ko faransi do dɛ ko a k'ale ɲininka ko mun na ko n'i y'a ye k'a fɔ basigibaliya ale nana mali kɔnɔ ka ja mali ale dafɛ jamana bɛɛ lajɛlen la ko dɔ wɛrɛ tɛ dɛ faransi ale bɛnbɛn bɛ min kɛ yaasa ka se ka min ye Libi fama ni o ye Muammar Kadhafi ye ka se k'ale bɔnɛ a nin na ko nin bɛɛ lajɛlen de ye o kɔlɔlɔ ye ko dɔ wɛrɛ tɛ dɛ min ye faransi ale yɛrɛ ka tasuma donni k'a bɛ ka wuli min ye ka se ka fɛɛrɛ ne dabali kɛ ka se ka o tasuma fa cogo min na ne wasiri kɔni sɛbɛnna min ye indépendant fasirijɛkulu bɛɛ lajɛlen fɛ ka indépendant fasirijɛkulu maa bɛɛ lajɛlen fo Mamadi Bakɔrɔba Konate k'an tɛgɛ don teliya la soir de Bamako u ko n'i ye ayiwa den fako kuma yɛrɛ kɔni cayalen ba de ma sigi yɔrɔ kelen halisa an bɛ tali kɛ kuma min n'a bɔra i da kɔnɔ sisan i b'a ye kɛnɛba in sanfɛ n'a kɛra Dakari ka bɛn ni octobre kalo tile 24 ani 25 cɛjan bolojan Abdoulaye Diop ayiwa ale kɔni y'i da don ko in kibaruya bɛɛ lajɛlen na i b'a ye a ye bonyamasigi k'o kɛ Senegal jamana ɲɛmaa ye fɔlɔ Mali ani a ɲɛmaa ni maliden bɛɛ lajɛlen kɔni tɔgɔ la ayiwa min bɛ tali kɛ Côte d'Ivoire finitigi la ka 46 min bɛ Mali la ani nɔ a tɔ ayiwa da don n'o kuma fana la bari ka d'a ka waati tɛmɛnlenw na hali n'o y'a sɔrɔ farafinna tilebiya fanfɛ tɔn olu ka tilebiya fanfɛ jamana olu ka tileya tɔn min bɛ n'o ye CEDEAO ye n'o kun y'a laɲini Macky Sall fo ka taa se min ye Ghana jamana ɲɛmaa ale ni Mbalo Sisoko olu kana se ka u da don kuma la Mali la nka waati yanni u bɛ se waati min na min ye Senegal jamana ɲɛmaa ale kɔni ye fosi ayiwa maa kɔni t'a kun dɔn nka Abdoulaye Diop bilalen ale ɲɛkɔrɔ bi e ko nin tɛna kɛ waati y'a bolo min ye a kuma ye a ka se ka olu da ɲɔgɔn kan wa nka i b'a ye k'a fɔ antenne ye nɔrɔ kɔni fana ye nka min bɛ tali kɛ bi i na komi Faransi ale ni Mali yɛrɛ kɔni cɛ ayiwa yanni an ka se nin nɔ a ɲininen bɛ keleya tɔn fɛ ni o bɛ tali kɛ ni maa 46 ka ko la ko ni CEDEAO kɔni b'a fɛ ka kɛ cɛfɔba ale ni kanbɛnba ye a k'i jija a ka fankelen ta k'o dabila ka senkelen dɔn k'o dabila ayiwa ka maa
fila bɛɛ lajɛ ayiwa k'a tigɛ a ɲɛ ma sariya y'a fɔ cogoya min na ka jotigi jo ni ka ti ka jalakitigi yɛrɛ k'o fana jalaki nka o fana tɛmɛlen kɔ ka bɔ yen min ye Faransi kibaruya ye ayiwa kɔni a bɛ i da don o kuma yɛrɛ kɔni na ayiwa a b'a yira k'a fɔ bi an bɛ waati min na Mali kɔni y'a laɲini min ye ayiwa sigi balilen ye o bɛ se ka kɛ cogoya min na diɲɛ kelenya tɔnba yɛrɛ kɔni o bolofara fɛ n'o ye Nations Sécurité d'État ye ayiwa min bɛ tali kɛ jalaki damakasi sɛbɛn min n'a donna Faransi kama yaasa o kuma kɔni bɛ se ka kɛ cogoya min na nka an bɛ waati min na Faransikaw olu yɛrɛ kɔni a ɲɛmaaw olu yɛrɛ kɔni bɛ taa ni ka segin na Abdoulaye Diop y'a yɛrɛ ɲininka ko u bɛ siran mun de ɲɛ n'a ma ɲɛ olu yɛrɛ kɔni t'u yɛrɛ jalaki la ayiwa minnu fɔra k'a b'u kɔ n'u ko ko a t'olu kɔ ayiwa e ko a ma se ten sa olu yɛrɛ ka diɲɛ kelenya tɔba k'a wele ko sigi an k'a kɛ ayiwa a bɛ a laɲini ye min ye ka se ka o yira diɲɛ maa bɛɛ lajɛlen na nka halisa n'an ko kan kɔni an bɛ taa ni kuma ye ayiwa i bɛna ye k'a fɔ gɛlɛya kɔni halisa a bɛ yen nɔ nka min ye ayiwa nali ye Mali kɔnɔ bi ɲininkali dɔw kɛra Abdoulaye Diop la ko yalima Faransi ka nali segin kana Mali la e ko a kuma siga o tɛ sen na wa Abdoulaye Diop ko ayiwa gɛlɛya kɔni tɛ anw n'an teri foyi ni ɲɔgɔn cɛ nka kana k'a fɔ ko e de ye monsieur ye anw de ye ɔkɔliden ayiwa k'a fɔ ko Toto va à l'école an k'o sɛbɛn o tɛ dɛ an bɛ jɛ an b'a digide ɲɔgɔn kun an bɛ jɛ an b'a sɛbɛn ɲɔgɔn fɛ n'o ma bɛn i ma i dɔrɔmɛ kelen basi wa ne yɛrɛ kɔni dɔrɔmɛ kelen nɔnɔ i n'i ka kɛlɛkɛcɛw ne yɛrɛ ni n ka jamana ayiwa k'a fɔ min ye anw ka jamana ye baaraba saba bɛ yen nɔ walima laɲini saba bɛ yen olu kɔni tɛ tɔnɔmada maa si den kelen ye min bɛ tali kɛ anw ka yɛrɛma hɔrɔnya la k'a di anw ye maa min anw n'o b'a fɛ anw n'o ka jɛ kɛ maa si den kelen tɛ se ka don anw n'o cɛ wa anw ka jamana tɔnɔ minnu bɛ yen a sɔrɔ minnu bɛ yen nɔ ayiwa o kɔni o tɛ tɔnɔmada maa si den kelen kɔni ye ayiwa a y'a ɲini n'o ye Faransi jamana ɲɛmaa fɛ ko waati sera ten sa hali an yɛrɛ b'a kalama ni waati laban ninnu na an bɛ ka ja dɔw ye ja minnu b'a yira k'a fɔ ko Faransi ni banbaatu yɛrɛ kɔni olu bɛ taa ni ka segin na ayiwa ɲɔgɔn yɛrɛ kɔni nɔfɛ nka i b'a ye sigi kunba yɛrɛ kɔni tun ye min ye a bɛ tali kɛ basigi la farafinna jamanaw ayiwa o kelen kelen bɛɛ lajɛlen ma sigikun dɔ tun b'a la n'o bɛ tali kɛ gɛlɛya min n'o bɛ bɔ diɲɛ kɔ kan ka na farafinna o kelen bɛ ka gɛlɛya min lase anw ka yɛrɛma hɔrɔnyaw ma ayiwa sigikun dɔ kɔni kɛra ninnu ye Basiri Senba o de ye min ye Umaru Angoyiba an ye min bɔ ayiwa Soir de Bamako kɔnɔ Soir de Bamako fasiri jɛkulu bɛɛ lajɛlen Solomani ni Ayidara Serifukɛ an m'o fɔ k'o waleɲuman dɔn ne bɛ nɛgɛ don ka bɔ ni sɛbɛn ye sɛbɛn min n'a bɛ wele ko indépendant min ye indépendant ale kumanen don dɛ min ye lakanabaliya k'a bɛ ka sɛbɛkɔrɔ juguya Mali ale fa dɔ fɛ dɛ o de siratigɛ la sa min ye adamadenya hakɛ jɛkuluba min bɛ yen n'a bɛ wele ko Human Rights Watch maaw olu kɔni bɔra ka ɲɛfɔli kɛ ɲɛfɔli in kɛra ka kɛɲɛ ni min ye alamisa tɛmɛnin n'ale bɛnna Octobre kalo tile 27 ma san 2022 o siratigɛ la sa min ye ni adamaden hakɛ lapasali jɛkulu in ye u kɔni y'a yira k'a fɔ ko ne fɛɛrɛ ne dabali ko ne ma tigɛ Mali kɔni kɔnɔ min ye lakanabaliya ye k'a sɛbɛkɔrɔ ɲɔ ye ne don Mali kɔnɔ o kɛ ko n'an ye jateminɛni kɛ min ye Murutilen jɛkulu dɔ bɛ yen n'a bɛ wele ko EIGS ni o tɛmɛna ka bɔ yen min ye ISGS maaw fɛnɛ ye ko ninnu ka wuli ka jɔ k'a sɛbɛkɔrɔ bonyenen don nin waati laban in na min ye Menaka ani Gawo kɔnɔna ye dɛ Solomani ni Ayidara k'a bɛ ye k'a fɔ sa min ye Menaka ale yɔrɔ caman kɔni bɛ yen ko jatigɛ walekɛbaaw kɔni ye min ye dansɔgɔ wale ta ka ɲɛsin u ma dɛ wa k'a ni min ye Gawo ale burusi kɔnɔna caman ye k'a bɛ ye k'a fɔ sanga na ka waati min ye nin jatigɛ wale maaw kɔni ye ko bɛ taa bɛ min ye burusi kɔnɔna dɔ kɔni nka min ye fagali jugu kɔni ye sa min kɔni ye tiɲɛni jugu kɔni ye sa min ye bɛnkanni wale kɔni ye sa u bolofɛnw n'u bolonafolo ka se ka taa bɛ min ye burusi kɔnɔ maaw kɔni nka k'a bɛɛ lajɛlen kɔni minɛ u la dɛ wa ko n'u dɛsɛra ka taa ni fɛn fɛn ye k'u bɛ fɛɛrɛ ni dabali kɔni kɛ min ye tasuma kɔni ye ka se k'a don o la o de siratigɛ la sa min ye nin jɛkulu in kɔni ye sa u y'a yira k'a fɔ
min ye duguta ani duru bɔɲangu ko jatigɛ wale kɛ bɔ kɔni ka wuli ka jɔ kɔni kɛra sababu ye a dugu dɔw kɔni min ka filenkolon ci ka da kolon ye wa a dugu dɔw fɛnɛ sigibaw bɛɛ lajɛlen kɔni wulila ka boli dɛ ka sababu kɛ min ye sɔni jatigɛ wale kɛ bɔ ka se ka na bew ka olu dɔw kɔni bolila ka se ka u ka dugu kɔni bila ko ka sababu kɛ mamurutilen jɛkulu min mɛ n'a bɛ wele ko EGS maaw k'olu ka kɛlɛ kɛcogo k'a sɛbɛkɔrɔ ka jugu baw min ye cɛ tɛ to muso tɛ to min ye denmisɛnnin ale fɛnɛ kɛrɛbɛ tɛ k'o kɔni ye baara ye sa baara min ne wuli ka jɔ kɔni kan ka kɛ yaasa min ye an ka fasodenw ka nibɔ caman bɛ se ka bɔ o la cogo min na halisa min ye Human Rights Watch maaw ye u bɛ taa ɲini kuma ye u y'a jira k'a fɔ min ye Menaka marabolo kɔnɔna ye k'i b'a ye k'a fɔ a yɛrɛ marakafo 3 fɔ ka taa se 4 kɔni ma k'olu bɛɛ lajɛlen kɔni bɛ jatigɛ wale kɛbɔ kɔni ka min ye bila kɔni na dɛ ka sababu kɛ jatigɛ wale kɛbɔ kɔni ka hakilila a n'u ka taasira k'u kɔni bɛ k'u jira min ye nin yɛrɛ marakafo 3 fɔ ka taa bila 4 na min ye Menaka ale marabolo kɔrɔ surukɛ min kɔni ye Human Rights Watch maaw ye u y'a jira k'a fɔ ko tiɲɛ don min kɔni ye Mali ale finitigalakaw kɔni bɛ wuli ka jɔ la yaasa min ye lakanaw bɛ se ka sabati cogo min na wa k'a bɛ ye k'a fɔ u ni MINUSMA mɔgɔw fana bɛ u wuli ka jɔ la ɲɔgɔn fɛ ko nka olu ka jateminɛni na min ye MINUSMA mɔgɔw ye ka fara an ka finitigalakaw kan Gawo ka fara Menaka kɔni kan ko n'u kɔni bɛ taa larawoluw la n'o ye ka taa jatigɛ wale kɛbaaw kɔni ɲini sirifukɛ k'u tɛ taa yɔrɔ jan dɛ k'u bɛ to o munumunu min ye dugu dafɛlaw la ko k'a sɔrɔ min ye burusi kɔnɔna minnu bɛ tufin kɔni kɔnɔ k'a ka ca na k'u tɛ ka se o yɔrɔ caman na dɛ o la k'olu kɔni ma ɲini min ye furanjala fanga ɲɛmaaw fɛ olu b'a ɲini MINUSMA mɔgɔw fɛ halisa u k'u fanga fara ɲɔgɔn kan ko min ye maliden ye k'u sɛgɛnnen don nin waati in na wa ko u ɲɛninen don wa n'an tɛmɛna ka bɔ yen min ye Human Rights Watch maaw ye u y'a jira k'a fɔ ko nin basigibaliya juguya olu yɛrɛ kɔni bolo dɛ ko Faransiden kɔni bɛ wuli ka jɔ la Menaka ale kɔni marabolo kɔni kɔnɔ k'o waati kɔni nasa min ye basigi dɔɔni ye k'o kɔni bɛ min ye nin yɔrɔ ninnu sigidala mɔgɔw kan ko kabini Faransi kɔni dara min kɔni ye lakanabaliya ye k'a bɛ ka caya nin yɔrɔ nasugu ninnu na o de la min ye Human Rights Watch maaw ye u k'o b'a ɲini min ye MINUSMA mɔgɔw fɛ u b'a ɲini min ye Mali furanjala fanga ɲɛmaaw fɛ u ka fangaw kɔni fara ɲɔgɔn kan yaasa min ye maliden minnu bɛ yen n'u tɛ dugubaw kɔnɔ n'u bɛ togodaw la u ni bɛ se ka kisi cogo min na u bolofɛnw olu yɛrɛw bɛ se ka kisi cogo min na ne fasiri kɔni semina min ye l'indépendant ale fasiri jɛkulu bɛɛ lajɛlen fɛ Amadi Bakɔrɔba Konate ko Kilina Tamala n'o ko ale ye Ala ye maa t'o sɔsɔ wa hali n'a sara yɛrɛ seere kɔni t'a la ka indépendant fasiri jɛkulu ka maa bɛɛ lajɛlen fo n bɛ n tɛgɛ don halisa n bɛ bɔ ni histoire de Bamako ye Mali Bakɔrɔba Konate ayiwa min bɛ tali kɛ nin waati laban ninnu na Mali finitigilakaw ka ɲɛmaaso a ye kunnafoni di kunnafoni min bɛ tali kɛ banbaaci wale kɛlɛli la n'i taara Wataya kilomɛtiri 10 de b'a ni Gomitiri cɛ Mali finitigilakaw ye banbaaci 5 ayiwa ka se ka dankari kɛ olu la banbaaci minnu don olu yɛrɛ kun ka baara ye ka se ka sira tigɛ maliden minnu bɛ bɔ Bamakɔ ka taa Kayi nka bi an bɛ waati min na i sunɔgɔbaatɔ i bɛ bɔ yan ka se Kayi ni banbaaci yɛrɛ kɔni tɛ ɲɔgɔn ye ayiwa maa 3 u y'o sɔrɔ k'o minɛ maa kofɔlen ninnu na n'an taara Mafunɛ ayiwa ale ni Jala Kungo n'i taara ye Tomiya mara yɛrɛ kɔni na i bɛna ye k'a fɔ min ye banbaaci u dagayɔrɔ 2 min bɛ yen n'a bɛ fɔ minnu ma ko Katiba de Masina ayiwa Mali finitigi y'o filenkolon ci ka se ka o dagakolon ci banbaaci 2 k'o fana minɛ ka fara o kan min ye mobili kelen k'o jeni i b'a ye k'a fɔ u bolofɛn kɛlɛkɛminɛ caman o fana yɛrɛ kɔni sɔrɔlu kɔ ka taa Murujan ale ni Kɛwala Mali finitigilakaw olu kɔni i bɛna ye k'a fɔ banbaaciw olu y'a lajɛ ka jan dɔ fili Mali finitigiw ɲɛ nka i b'a ye k'a fɔ cɛdenw u wulila k'u jɔ u wulikajɔ kɛra sababu ye banbaaci 4 k'o kun ci k'o dafara min bɛ tali kɛ octobre kalo tile 15 la Mali pankuru tigilakaw n'o ye finitigilakaw ka pankuru ye olu kɔni ye gosili kɛ yɔrɔ min na n'a ye Aruna ale yɛrɛ ni min bɛ Tesiti cɛ kilomɛtiri 10 ɲɔgɔnna si ayiwa o senfɛ banbaaci 11 ayiwa olu yɛrɛ kɔni o ni binna ye Ali Isaka ayiwa ne ale yɛrɛ ye maaba ye banbaaciw cɛla ayiwa ale yɛrɛ kɔni tora ji la yen nɔ k'a daminɛ mobili 3 ayiwa o y'o kɔni ko o sɔrɔ banbaaciw kɔ fo ka taa se moto 10 ko olu bɛɛ lajɛlen kɔni jenina octobre kalo tile 22 san 2022 ayiwa kunnafoniw sɔrɔlen min y'a ye Tesiti ni Leleyoyi
o sira yɛrɛ kɔni na ni ale bɛ Asongo mara yɛrɛ kɔni fɛ Mali finitigilakaw ye wuli ka jɔ kɛ dugumamɔgɔw olu dɛmɛ donn'u ma ni sanfɛ kɛlɛcɛw ye u y'a susu susuli min kɛra i b'a ye k'a fɔ banbaciw kun ci k'u dafara minnu sera ka boli olu bolila minnu sera ka minɛ olu minɛra namaraw olu yɛrɛ kɔni tora sisi la yen ayiwa nka an bɛ waati min na k'a fɔ ko a da dɔnnen don min wale min kɛra yen nɔ da kɛrɛnkɛrɛnnen ma dɔn ni o dɔnna waati min na an n'o kɛ kunnafoni wɛrɛ ye k'a daminɛ octobre kalo tile 12 ka taa bila tile 19 san 2022 i b'a ye k'a fɔ banbaciw olu kun ka laɲini ye mondoro ayiwa ka se ka u ɲagami maliden nanama sumalenw na nka sɔminkɛriw la Mali finitigilakaw u y'a wuli joona sanfɛ ka susuli k'a kɛ banbaciw kan ayiwa ka se ka u bali nin wale ninnu na n'i taara serima yɛrɛ kɔnɔna la Boni ayiwa kilomɛtiri 24 banbaci 20 Mali finitigilakaw y'o o de minɛ nɔ bɛlɛnikɛla kelen mun b'i yɛrɛ kɛ misigɛnna ye walima bagɛnna nka nanfigi don ayiwa o dɔ minɛr'u bolo min bɛ tali kɛ barikon 5 k'a fa essence la a bɔra min ka d'u ma o fana minɛr'u kɔ octobre kalo tile 21 san 2022 i bɛna ye kunnafoni sɔrɔlen halisa Katiba de Serma ayiwa o mara la min ye banbaciw ye ayiwa moto kelen kɔni sɔrɔlu kɔ ye ani Mali finitigilakaw ka VLR kelen min tun bɛ yen dɔw tun b'u bolo o fana minɛr'u la ayiwa ale ni bɛlɛnikɛla kelen o fana kɔni minɛra ayiwa kunnafoni halisa o y'a jira k'a fɔ min bɛ tali kɛ Maliki Ba ni a bɛ fɔ a ma alias Abu Malik ayiwa ka se ka dankari kɛ ale yɛrɛ la min bɛ tali kɛ ayiwa ni ale yɛrɛ kun ye Katiba de Masina o maa ɲɛma ye Jugani Pel fo ka taa se min ye Dila yɛrɛ kɔni mara ma nka banbaci 10 tuguni ayiwa olu n'u o bolofɛnw ayiwa olu yɛrɛ kɔni minɛra yɔrɔ min olu fana kɔni minɛra o kɛlɛ senfɛ ka taa Kerena min ye kilomɛtiri 25 o de b'a ni ko na yɛrɛ kɔni cɛ Mali finitigilakaw ka wuli ka jɔ kɛra sababu ye ayiwa banbaciw u bolofɛn caman o kɔni sɔrɔla yen fo ka taa se min sɛgɛnnamɔgɔ maa 14 ka se ka olu yɛrɛ kɔni minɛ min ye halisa n'an ko an bɛ banbaci kɛlɛ fɔ n'i taara Sofara kunnafoni sɔrɔlen banbaci 5 o sɔrɔlen senfɛ k'a bɛɛ sosa k'a fara ɲɔgɔn kan banbaci 33 ayiwa olu de kɔni latununna nin waati na Yumani wɛrɛ ti ale kɔ di Yumani wɛrɛ ti kɔ di ayi Sirukɛ parce que sɛbɛnba Umaru Ongoyiba anw ye min bɔ soirée de Bamako kɔnɔ Sirukɛ siga t'a la ne bɛ n dɛgɛ don ka bɔ ni sɛbɛn ye sɛbɛn min ni u b'a wele ko la sirène ale kumanen don dɛ min ye Mali ale ni Kɔrɔwari cɛ ko a bɛ komi min ye dɔ bɛ ka fara ka diɲɛ don Sirukɛ hakilila jiginna min ye juillet kalo tile 10 tɛmɛnen san 2022 min ye Kɔrɔwari ka kɛlɛcɛ dɔw kɔni nana an ka jamana kɔnɔ min kɔni ye kɛlɛcɛ 49 olu b'u dama avion na n'o ye pankuru ye min ye kɛlɛkɛ minɛnjugu caman olu fana b'u dama pankuru na olu kɔni nana co min ye Bamakɔ ale pankuru jigi kɛnɛ na o kɔni kɛlen sɛgɛsɛgɛliw bɛɛ lajɛlen kɔfɛ sa Sirikɛ a yira k'a fɔ nin maa kofɔli ninnu min ye u jabajɛn dɛ o siratigɛ la min ye Mali finitigilakaw ye sɛgɛsɛgɛliw ni wulikajɔw ni koɲɛɲiniw bɛɛ lajɛlen tɛmɛnen kɔfɛ a yira k'a fɔ nin maa kofɔli ninnu yeru u bugulatigɛ dɔɔnin dɛ ka ɲɛ ka sababu kɛ min ye maa nasugu bɛɛ lajɛlen bɛ u la Sirukɛ e ye min ye sɔrasi ye mun bɛ taa e kɛ mobili dilanla ye Sirukɛ e ye sɔrasi ye mun bɛ taa e kɛ min ye électricien ye Sirukɛ e ye sɔrasi ye mun bɛ taa e kɛ jagokɛla ye nin bɛɛ lajɛlen damandankulu kɔni faralen ɲɔgɔn kan min ye Mali furanjɛla fanga kɛrɛnkɛrɛnnenya an ka min ye cɛfini 3 tabaw olu kɔni y'a jira k'a fɔ ko ni maa ninnu tɛ maa jɛlen ye o de la sa u ma sɔn k'a f'u ma bilen ko Kɔrɔwari ka sɔrɔdasiw u kɔni y'a f'u ma sa ko min ye mercenaires ye Sirukɛ nin bɛɛ lajɛlen tɛmɛnen kɔfɛ wulikajɔw ni taa ni ka segu Mali ale ni jamana wɛrɛ ni ɲɔgɔn cɛ yaasa min ye nin kɛlɛcɛ ninnu ye olu bɛ se ka bila cogo min na nka Sirukɛ o bɛɛ n'a ta min ye Mali finitigilakaw ye olu kɔni ye u jɔ jɛmɛ fɔlɔ jɔyɔrɔ la kɛrɛnkɛrɛnnenya an ka kiiri tigilamaw olu y'a jira k'a fɔ nin ko in kɔni dilancogo foyi t'a la dɛ fo ninnu ka jɔ k'u kiiri min ye u nakun ye min ye Mali ale yɛrɛ kiiribulonw de kan k'u kiiri o la n'o kɔni kɛra sa u ni ɲankili bere min ka kan o bɛ se ka ta ka da u ka cogo min na nka Sirukɛ nin bɛɛ lajɛlen tɛmɛnen kɔfɛ
abiye k'a fɔ Mali yɛrɛ ni Côte d'Ivoire cɛ min kɔni ye furugu ale sɛbɛkɔrɔ bɛɛ ka bonya nin waati laban in na bawo abiye k'a fɔ min ye Alassane Dramane Ouattara ale yɛrɛ kanubaw ye kɛrɛnkɛrɛnyana a na kɔrɔmaw sifinaka dɔw la olu wulila min ye jɔ fɔra ɲɛ tɛmɛni ka bagali bere kɔni da ka ɲɛsin Mali ka lasigiden zo kɔni mɔ Côte d'Ivoire kɔnɔ ni u ye Mali ambassade ye u y'a yira k'a fɔ ko u bɛna min ye ambassade baarakɛlaw kɔni bali ka se ka u ka baara kɔni kɛ a kɛcogo la ko nka a bɛ ye k'a fɔ sa nin bagabagali bɛɛ lajɛlen kɔni kɛra min ye Mali furanjara fanga ɲɛmaaw ye u ma sira min ye u kunba si ma cɛ halisa u bɛ ka taa ɲɛ n'u ka hakilila ye hakilila tɛ dɔwɛrɛ ye dɛ nin maa kofɔlen ninnu bɛ se ka kiiri cogo min na nka sirikɛ a bɛ ye k'a fɔ min kɔni ye baara caman kɔni bɛ yen ko Côte d'Ivoire kɔni bɛ k'o kɔni kɛ ji jukɔrɔ la baara minnu bɛ yen n'a sɛbɛkɔrɔ ka gɛlɛn kosɛbɛ a bɛ ye k'a fɔ sirikɛ n'i ko bi ne ye Maliden ye k'e bɛ taa don Côte d'Ivoire kɔni kɔnɔ min ye sɛgɛn nasuguya bɛɛ lajɛlen sirikɛ min ye i b'o o ye i ɲɛna dɛ ka sababuya kɛ min kɔni n'i ko i bɛ don Côte d'Ivoire kɔnɔ a sɛbɛnfura ko a ɲininkali misɛnnin a n'a wariba bɔ k'a kɛmɛ sababu ye min ye Côte d'Ivoire ta yɛrɛ ye k'a nege bɔ Maliden la sirikɛ ko n'an ye jateminɛli kɛ a bɛ ye k'a fɔ Maliden caman kɔni bɛ yen maa miliyɔn 4 dɔw yɛrɛ b'a fɔ k'a ka ca ni o ye olu de sigilen bɛ Côte d'Ivoire jamana kɔnɔ ko n'a yira k'a fɔ olu ka taa ni ka segu gɛlɛya bɛɛ ka don o la ko wulikajɔ kan ka kɛ yaasa fura bɛ se ka sɔrɔ o la cogo min na ko ɲɔgɔn tɛ Côte d'Ivoire ka nin ko in yɛrɛ ko n'an ye jateminɛ ta k'a lajɛ min ye Côte d'Ivoire ka den caman fɛnɛ bɛ yen olu ni Alassane Dramane Ouattara u tɛ hakilila kelen na i n'a fɔ Côte d'Ivoire ale jamana ɲɛmaa kɔrɔ min ye Laurent Gbagbo ye ale yɛrɛ muso min ye Simone Gbagbo ninnu bɛɛ lajɛlen kɔni y'a yira k'a fɔ ko a bɛɛ n'a ta min ye Côte d'Ivoire ka nin kɛlɛ kɛ ko in ye ko k'a lajɛ ni hakili ye ko k'a lajɛ ni ji ɲama jɔlen ye ko k'a sababuya kɛ min ye Côte d'Ivoire faamaw ye k'u kun y'a yira k'a fɔ min ye Nations Unies ko u tun bɛ ka na min ye u ka bolofara min b'an ka jamana kɔnɔ MINUSMA la ko nka MINUSMA mɔgɔw kɔni bɔra min kɔni ye Côte d'Ivoire faamaw u ka kuma in ka se k'a nkalontigiya cogo min na ko nka min ye Mali ni Côte d'Ivoire cɛ ye nin waati laban in na k'a sɛbɛkɔrɔ gwɛlɛyalen don kɛrɛnkɛrɛnnenya n'i b'a fɛ ka don Côte d'Ivoire jamana kɔnɔ ne wasiri kɔni sɛbɛnna min ye Dugufana Keyita fɛ a samana ka bɔ min ye La Sirène kɔnɔ i yɛrɛ Mɔdi Bɔkɔrɔ n bɛ Dugufana fo fɔlɔ ka La Sirène bɛɛ fo i yɛrɛ ye journaliste mercenaire ye e b'an fɛ radio la télé web fɛnɛ b'i bolo télé web kɔni MBK bɛ ja tɛ yan problème ye mun ye MBK an bɛ direct la sanfɛ ayiwa an ka ni ka abonné u bɛ k'an ja mun ta u kan k'o sara kɛ n ye bajugu t'a la kɛ mais i b'a dɔn mun bɛ ka ne jɔrɔ merci nin ko ninnu na mankan de bɛ ka ci ko ka finitigi ninnu dabila o tuma o nana ni kɛlɛkɛminɛ minnu ye o ka tɔn Côte d'Ivoire ka nin ko in dɛ sirifukɛ i b'a dɔn kuma in fɔ man di de n'o tɛ n'i ye jateminɛli kɛ n'i y'a lajɛ bɛnkɛ bɛ Mali kan dɛ Mɔdi Bɔkɔrɔ Konate ni bɛnkɛ kun tɛ Mali kan Côte d'Ivoire ye jamana min ye ɲaama y'a sɔrɔ bɛ ka fa bɛ kɛ kuma ye kɔnɔ min y'a ɲaga da sugu kɔnɔ maa ka kulekan kɔni tɛ n'o la siran ayi ko transition ɲɛmɔgɔ min bɛ ka ne dabali ban bagabagali ya ayi o banna Mɔdi Bɔkɔrɔ Konate mɛ n tɛgɛ don teliya la min ye indépendant ye ka bɔ n'o ye joona i b'a ye k'a fɔ Mali min ye kiiri tigilamɔgɔ min bɛ an fɛ yan n'o ye Kassim Tapo ayiwa i b'a ye k'a fɔ jɛmukan min n'a bɛ f'o ma ko émission politique Africa Blue sanfɛ i b'a ye k'a fɔ ka bɛn ni Côte d'Ivoire finitigila ka 46 tɔ min bɛ yan ayiwa a kɔni ye a hakilina fɛla ayiwa k'o fɔ k'o bɔ k'o bin ayiwa min bɛ tali kɛ u ka bilali la ayiwa a kɔni ko ale m'a fɔ ko ninnu tɛ bila dɛ nka min ye san 2022 kɔni ye ale ma da la n'a na se ka k'o kɔnɔ bilen bari an bɛ taali waati min na maliden bɛɛ lajɛlen ka laɲini yɛrɛ ye jumɛn ko ka se ka kiiri kannabila o kannabila min n'o o bɛ ɲinina malidenw fɛ ni baara kɔni dira kiiri tigilamɔgɔw ma i b'a d'u ma de u k'a kɛ fo k'a se a dan na maa caman yɛrɛ bɛ k'a fɔ ko grâce présidentielle ko président ka se ka hakɛ to ka u mako to ayiwa o min n'a y'o kuma fɛnɛ fɔ ko a bɛ se ka kɛ ko mɛ ko yan'o cɛ fɔlɔ ko fɔ kiiri tigilamɔgɔw de k'u ka baara kɛ koyi o dɔ ye jumɛn awɔ
i b'a ye k'a fɔ kiiri tigilamɔgɔw a bɛ fɔ min ma ko juge d'instruction i bɛ dɔ d'a la ayiwa n'o olu ye baara kɛ ko olu yɛrɛ bɛ se k'a di tuguni k'a di chambre d'accusation ma chambre d'accusation k'o fana b'a daminɛ ko kura tuguni de kabini u nana don min na fɔ bi ayiwa taa ni ka segin ni fɛn fɛn kɛra la olu bɛ ayiwa ka se ka don n'o ye tuguni n'o olu ye baara min kɛ k'a di cour d'assises ma n'o olu yɛrɛ kɔni ye sariya ta min bɛ tali kɛ maa kofɔlen ninnu labilali la wa président bɛ sɔrɔ k'a fɔ min ye grâce présidentielle ye o bɛ sɔrɔ ka d'u ma kalo fila kɔnɔ e ko o baara tɔ o na se ka kɛ wa a y'a yira k'a fɔ tuguni ko in bɛ cogoya min na k'a ka kɛ i na ko min ye a bɛ fɔ wale min ma ko acte correctionnel ni o ye denmisɛn ye bɔnbɔn suɲɛ i y'a minɛ k'a bɔ wari la guwan ne y'a kɛ dɔw ye ayiwa u bɛ se ka labila ko mɛ n'a tora a bɛ min bolo ka nin ye n'a bɛ fɔ ko criminel ka na ni marifa jugu ye ka na ni waleya jugu ye basigibaliya k'o nati anw ka jamana kɔnɔ jatigɛ jugu k'o bila anw kan ko n'a tora o bolo kɔni ma ko bilacogo wɛrɛ kɔni t'u la. Fɛɛrɛ min bɛ se ka tigɛ i b'a ye k'a fɔ an bɛ waati min na taa ni ka sigi min kɛra jamana ɲɛmaaw fɛ tɛmɛlen na ayiwa hali n'o o bɛ se ka nɔ bɔ a la o nɔ kɔni danna min ye muso saba min kun b'a cɛ la ka se ka olu yɛrɛ kɔni kana bila min bɛ tali kɛ CEDEAO yɛrɛ la n'o ye farafinna tilebinyan fanfɛ tɔnw jamana olu ka tɔn ye olu ka ciden minnu nana ayiwa i b'a ye k'a fɔ o nana a kɛra i na komi n nana n taara maa ma fɔ n kɔ ayiwa fɛɛrɛ kelen ma sɔrɔ ayiwa laɲini ye min ye a ma se ka sɔrɔ bari a bɛ togoya min na i na komi i y'a fɔ togoya min na bin kɛlen bɛ Mali de kan ayiwa u y'a ɲini u fɛ fɛnɛ hali n'o o y'a sɔrɔ min ye ka se ka fɛɛrɛ sɔrɔ nin ko la ayiwa ko kiiri a ka kɛ a kɛcogoya la nka min ye Kasimu Tapo ye ale kɔni y'a yira k'a fɔ maa kofɔlen ninnu kɔni bɛ se ka bila nka ni a tora n'u bɛ se ka bila nka n'a tora nin togoya la k'a to acte criminel la ko kuma dɔ la a bɛ sɔn ka gɛlɛya dɛ fo an k'a kɛ correctionnel ye ayiwa min n'a ye konin dɔ kɛ ayiwa an y'a minɛ an y'a laguwan ka sɔrɔ k'a bila ayiwa o kɔni o ka nɔgɔn ni a tolen ye nin totoga ninnu na Fasili sɛbɛnba ayiwa o de ye Sori Ibrahima Kulubali anw ye min bɔ indépendant kɔnɔna la indépendant fatirijɛkulu bɛɛ lajɛlen an b'u fo Solomani Ayidara Serifukɛ ne bɛ n nɛgɛ don ka bɔ ni sɛbɛn ye sɛbɛn min n'an b'a wele ko le républicain Serifukɛ yaasa min ye lakana bɛ se ka sabati cogo min na Mali ale fantan ni naani bɛɛ lajɛlen kɔni fɛ min ye faranjala fanga ɲɛmɔgɔ kun ye hakilila dɔ ta min ye conseil des ministres dɔ la k'a yira k'a fɔ min ye yaasa min ye malidenw n'u bolofɛnw bɛ se ka lakana cogo min na min ye polisiw ye ka taa fara min ye sapeur pompiers kan k'olu bɛɛ lajɛlen ka se ka kɛ sɔrɔsi ye nin waati in na an ka jamana kɔnɔ o siratigɛ de la sa Solomani Ayidara Serifukɛ min kɔni ye kuma in kɔni ye a cayara min ye ni taara baroda o baroda la a kuma de bɛ mɔɔw da min ye polisiw ni sapeur pompiers ye olu bɛɛ lajɛlen kan ka kɛ sɔrɔdasi ye min ye farajɛla fanga ɲɛmaaw ye u ye hakilila min da u y'a yira k'a fɔ jamana bɛ bolo min kan min ye cɛfini saba tabaw bɛɛ lajɛlen de kan ka fara ɲɔgɔn kan ka se ka min ye wulikajɔ kɛ malidenw n'u bolofɛnw bɛ se ka lakana cogo min na k'a bɛ ye k'a fɔ an ka sɔrɔsiw u bɛ taa min ye yɔrɔ caman kɔni fura k'a jɛ nka u tɛmɛnen kɔfɛ a bɛ ye k'a fɔ min ye jadi walekɛbaw ye u bɛ tila ka segin ka na min ye an ka sɔrɔdasiw nɔ na k'o tɛ dɔwɛrɛ ye dɛ min kɔni ye ni olu kɔni ye yɔrɔ min kɔni fura k'a jɛ ko siga t'a la dɛ min ye polisiw ni sapeur pompiers ye ko olu bɛ se ka taa bila ye yaasa min ye sigidalamaw ye olu bɛ se ka lakana sɔrɔ cogo min na o siratigɛ la nin kuma kɔni fɔlen ye sa min ye Mali faranjala fanga wasabilo o tɛ CNT maaw ye sa olu kɔni y'a wete a wete kɛ yɔrɔ kɔni na sa min ye an ka CNT membre maa 111 olu kɔni zɔnna mɔ k'a yira k'a fɔ siga t'a la dɛ yaasa min ye lakana ka se ka sabati an ka jamana kɔnɔ sɔrɔdasiw ka baara bɛ se ka nɔgɔya u bolo cogo min na min kɔni yɔrɔ minnu bɛ yen ne gɛlɛya kɔni don mɛ min ye a mara cogo kɔni na sa o na kɛ sababu ye ka na ni nɔgɔya ye o de siratigɛ la sa CNT mɔgɔw kɔni y'a yira k'a fɔ k'olu sɔnna ma min ye polisiw ye ka fara min ye sapeur pompiers kan k'olu ka kɛ sɔrɔdasi ye
ne bɛ ne kɔfɛ sa na nin bɛɛ lajɛlen banna min ye a dossier a kan ka segin ka taa Koloba min ye Furanjala fanga ɲɛmaa ye ale bɛ se ka min ye a tɛgɛ nɔ bila cogo min na to dɔwɛrɛ ye k'a promulguer k'a yamaruya k'a yira k'a fɔ min ye polisi ni sapeur pompier k'olu bɛɛ kɛra min ye sɔrɔdasiw ye nin waati na min ye sɛbɛnfura kɔni a yɛlɛlen ka taa Koloba min ye Furanjala fanga ɲɛmaa colonel Asimi Goyita a mi yɛrɛ bila kalani caman na ko o yɔrɔnin bɛɛ a sina k'a tɛgɛ nɔ k'a la ten hakan awɔ a y'a kɛ cogo di a y'a tɛgɛ nɔ bila a la a ko n sɔnna a ma o kɔrɔ sisan polisi sapeur pompier i ye sɔrɔdasi ye sɔrɔdasiw bɛ taa kɛlɛkɛyɔrɔ la cogo min na polisi bɛ taa ten sɔrɔdasiw bɛ taa kɛlɛkɛyɔrɔ la cogo min na sapeur pompier bɛ taa ten wa n'o tɛmɛna ka bɔ yen surufukɛ min ye lafasali jɛkulu ko ye syndicat ko o tɛ ban dɛ o tɛ ban dɛ an b'an ka syndicat kɛ an b'an ka syndicat baara kɛ a bɔ i ka kuma kɛ n ko sɔrɔdasi jɛ don e ka bɔ i ka kuma gardiw tɛ yen yan n bɛ n terikɛ wele i kama dɛ e terikɛ jumɛn i bɛ denw dɔn i bɛ denw dɔn fantakɛ nin ye Jawara ko e tɛ Jawara bolo nin ye anw ka Jawara hali 1000 yɛrɛ 72 heures 48 heures ka 1000 yɛrɛ di maa ma Jawara se k'a kɛ o to yen sa ni anw ka 72 heures ni 48 heures a n'o bannen sa sirifukɛ waati dɔ sera sa nin y'o de bannen ye Fasiri ale kɔni sɛbɛnna min ye le républicain ale Fasiri jɛkulu bɛɛ lajɛlen fɛ ka républicain Fasiri jɛkulu maa bɛɛ lajɛlen fo Mamadi Bakɔrɔba Konate mɛ n tɛgɛ don ni sɛbɛn min n'u k'a ma la lettre du peuple jamanaden ka bataki i b'a ye k'a fɔ bi an bɛ waati min na dɔgɔtɔrɔ Sogɛli Kɔkala Mayiga nali premier ministre primature la n'o o ye anw ka premier ministre Dagaro ye ayiwa a bɛ kɛ a tɛ kɛ a kɔni kelen bɛ kuma caman ye ayiwa min bɛ tali kɛ bi an bɛ waati min na maa caman yɛrɛ ɲininka e ko nin ko in a gulonnen bɛ ko fila dɔrɔn de la waati ale ni yamaruya min n'a bɛ bɔ jamana ɲɛmaa yɛrɛ kɔni yɔrɔ la ayiwa dɔw b'a jira k'a fɔ ko dɔgɔtɔrɔ Sogɛli Kɔkala Mayiga a kɔni nali ayiwa fɔ ala ko ba fɔ kɔlɔsi ka sama ka si a la ayiwa min ye ka tila ka tile yɛrɛ bɛɛ k'a la e ko a to yɔrɔ la wa i b'a ye k'a fɔ an bɛ waati min na ko nin kɔni ye dɔgɔtɔrɔ Sogɛli Kɔkala Mayiga film min n'a kun y'a tourné e ko o ma se ayiwa a ban yɔrɔ la wa i b'a ye k'a fɔ min ye k'a fɔ bɛni a ka yɛrɛ sɛgɛnnafiɲɛbɔ ye bari ka bɛni Faru yɛrɛ kɔni togoya ye ayiwa jamana ɲɛmaa ye sariya ta min bɛ colonel Abdulaye Mayiga ka se ka ale kɛ premier ministre a nɔrabila ye ayiwa i b'a ye k'a fɔ nin wale in kɔni a bɛ nin ye a siɲɛ fɔlɔ yɛrɛ ye koyi n'i y'a jateminɛ ayiwa i b'a jira k'a fɔ nin wale min kɔni tɛlen filɛ nin ye ayiwa sariya min yɛrɛ kɔni fɛnɛ bɛ ka ministres sugandi o b'a jira k'a fɔ ni premier ministre yɛrɛ kɔni ni ale yɛrɛ kɔni ye gɛlɛya sɔrɔ ayiwa a nɔra bɛ se ka labila min bɛ tali kɛ ministre min ka baara bɛnnen bɛ kɛlɛcɛw olu ka ko bɛɛ ɲɛnɛbɔli ma ayiwa fanga cɛbɔ ministre o fɛnɛ b'a la fo ka taa se sɔrɔ yɛrɛ kɔni a ministre yɛrɛ kɔni yɛrɛ ma nka bi an bɛ waati min na i bɛna ye k'a fɔ min ye jateminɛlikɛla caman olu kɔni y'a jira k'a fɔ ko ni sariya min yɛrɛ kɔni talen filɛ ayiwa ko a kun b'a jira k'a fɔ ka dɔgɔtɔrɔ Sogɛli Kɔkala Mayiga dɔɔni ayiwa k'a turu ta ka da bana kun ayiwa ka se k'a ta ni k'a se ka a dɔɔni k'a sɔrɔ a ma kɛ ni kɛlɛ ye a ma kɛ ni wɔyɔ ye maa si den kelen ma dimi ka se k'a ta ten k'a bila kɛrɛfɛ ten ayiwa a ko b'o cogoya la ayiwa i b'a ye k'a fɔ min kɔni bɛ tali kɛ dɔgɔtɔrɔ Sogɛli Kɔkala Mayiga ayiwa n'o bɛ tali kɛ a sigi yɛrɛ la ka na min ye primature la ayiwa caman yɛrɛ kɔni ko ayiwa ko fɔ subaya ko ba olu yɛrɛ kɔni ɲɛ t'a la bari ka d'a kan ka dɔgɔtɔrɔ Sogɛli Kɔkala Mayiga k'ale yɛrɛ kɔni to yen nɔ waati min na i bɛna ye k'a fɔ min bɛ tali kɛ k'ale yɛrɛ kɔni to yen waati min na ayiwa min bɛ tali kɛ gɛlɛya misɛnninw na olu yɛrɛ dɔw tun bɛ yen nɔ bari ka da a kɛwale ani a tun bɛ kuma minnu fɔra i b'a ye k'a fɔ Mali kɔnɔ minnu ni olu yɛrɛ kɔni kelen bɛ k'u kɔkɔ da cɛmancɛla fanga kɔ la olu yɛrɛ kɔni tɛ to yen ayiwa minnu ni olu yɛrɛ fɛnɛ bɛ k'u kɔkɔ da cɛmancɛla fanga kɔ la jamana kɔ kan ayiwa olu yɛrɛ kɔni fɛnɛ ayiwa dɔw bɛ fɔ olu yɛrɛ kɔni bɛɛ ma i b'a ye k'a fɔ bi olu kɔni y'a kɛ mun ye n'i y'a ye an bɛ tali kɛ bari ka d'a kan dɔgɔtɔrɔ Sogɛli Kɔkala Mayiga ko maa o maa n'a bɛ fɔ mun ma les acteurs de la démocratie olu kɔni a ye kuma min fɔ olu ma halisa a b'o olu yɛrɛ kɔni kɔnɔ ayiwa n'i y'a ye k'a fɔ an bɛ bɛɛ jɛ mun na ayiwa k'i b'a ye k'a fɔ a sababu kɔni bɔra olu la nka n'i nana ye k'a fɔ Sogɛli bɛ nin wale kuma ta k'a fɔ olu ma bari ka olu y'a bila jurusara minɛn kɔnɔ olu y'a babakɛ n'o o ye a fa ye Musa Tarawele Ala ka hinɛ a la ayiwa olu jɛra k'o lajigin
laɲini min kɛ ayiwa maa caman yɛrɛ kɔni y'a ataka a bila o minɛ yɛrɛ kɔni kɔnɔ ayiwa i b'a ye k'a fɔ bi an bɛ waati min na dɔgɔtɔrɔ Sogɛli Kɔkala Mayiga ayiwa min bɛ tali kɛ M5 RP ye n'o ye a yɛrɛ ni minnu tun bɛ taama la ɲɔgɔn fɛ fo ka taa se maa minnu yɛrɛ tun bɛ yen nɔ n'a bɛ fɔ olu ma ko cadre d'échange i b'a ye k'a fɔ olu yɛrɛ kɔni tun ka kuma misɛn kɔni a cayara nka an b'a ye k'a fɔ a ka jɛkulu yɛrɛ kɔni kɔnɔna la olu y'a laɲini dɔgɔtɔrɔ Sogɛli Kɔkala Mayiga fɛ i kɛra premier ministre ye wa i bɛ jɔyɔrɔ min na M5 RP kɔnɔ e ko i to o bila ten wa o bilabaliya min n'o o fana kɛra ayiwa o de kɛra kɔlɔlɔba ye min ye ka ɲɛsin dɔgɔtɔrɔ Sogɛli Kɔkala Mayiga ale ni a jɔw yɛrɛ kɔni ni ɲɔgɔn cɛ i bɛna ye k'a fɔ Modibo Sidibe Koniba Sidibe Madame Si Kadiatou Sow Mohamed Ali Bacili ayiwa olu yɛrɛ kɔni ma u ka dusumangasi olu yɛrɛ kɔni m'o o dogo dɛ ayiwa ka bɛn ni dɔgɔtɔrɔ Sogɛli Kɔkala Mayiga ale yɛrɛ kɔni ka nin wale ninnu yɛrɛ kɔni kelen kelen bɛɛ lajɛlen nka maaw yɛrɛ kɔni bɛ ɲininkali la min bɛ tali kɛ dɔgɔtɔrɔ Sogɛli Kɔkala Mayiga nali la ayiwa camancɛla fanga a minisiri ɲɛmaaya la e ko a tɔ a ma don sogo la wa k'a fɔ k'i bɛna a ye tuguni ko n'a bɛ maa min kun na minnu n'o olu ye Sogɛli jɛw ye a teriw don ayiwa halisa o sigasiga min yɛrɛ kɔni b'o olu la ko ka film o k'a to a jɔyɔrɔ la o k'a to a jɔyɔrɔ la a ma bɔ yen fɔlɔ awɔ a kana bɔ yen o k'a to yen a ma bɔ yen a bɛ yen parce que décret min taara o c'est intérimaire awɔ nka o kana bɔ yen yɛrɛ de i bɛna mun f'i ɲɛna o k'a to a jɔyɔrɔ la i b'a dɔn Sogɛli tɛ se ka bɔ i b'a dɔn a dalili dɔ ye min ye Sogɛli taara diɲɛ kuma min fɔ Nations Unies na o yɛrɛ tɛ charte ma prévoir ka militaire kɛ premier ministre ye quoi la charte n'a pas prévu cela a charte ye charte yɛrɛ an bɛ to k'a zago a kunna an bɛ to ka intérimaire in hali n'an bɛ transition in tɔn kɔni bɛ se ka laban ni intérimaire in kɔni ye mais k'a fɔ min ye Surukɛ a y'an ka taa ni fasiri ye ne fanga mago bɛ e la ka sira bɔ yan fɛ a bɛ tɛmɛ foyi t'a la n'a y'o kɛ n fana bɛ kun fori ka bɔ a kɔrɔ o la an n'an ka mobili bɛɛ bɛ bin siga t'a la a bɛɛ lajɛlen bɛ kun fori ka bɔ an n'an ka mobili bɛɛ bɛ bin ne bɛ n tɛgɛ don ka bɔ ni sɛbɛn ye sɛbɛn min ni u b'a wele ko l'élite Surukɛ min ye jamana sariya sunba kura ni o ye constitution kura ye min kɔni ye ale ɲɛbila gafew olu kɔni bɔra nin waati in na Surukɛ o de siratigɛ la sa min ye l'élite maaw ye olu ni cɛba dɔ sigira ka kuma n'a bɛ wele ko Mohamed Cherifu Ayidara min ye la diaspora malienne conseil supérieur de la diaspora malienne CSDM ayiwa ɲɛmaa don Surukɛ ni e mago bɛ fɛn min na a fɔ sa ne b'a fɔ Mohamed Cherifu ye ni mago bɛ min na a fɔ dɔrɔn ne ni n bɛnkɛ y'an tɛgɛ di ɲɔgɔn ma suro yan nɔ tɛ n'o fɔ ne ɲɛna na duma ka d'a ye dɛ an y'an tɛgɛ di ɲɔgɔn ma Surukɛ b'a fɔ ko maa maa y'a bɛnkɛ ye a bɛɛ bɛ na k'a kɔrɔ bɛnkɛ fo ka gɛlɛ a ma dɛ nin ye juguya ye diɲɛ yɛrɛ bɛɛ Ayidara Ayidara n'o nana Konate ta k'o kɛ n bɛnkɛ ye o ayi o tɛ kɛ fiyewu Surukɛ maninka kɛ ni m'o kɛ kabini ayi Surukɛ ye ne bugɔ sa o Surukɛ ye ne ci Surukɛ ye n di sa i ka tila nin na ne nana bɛ n di yan n mago b'i la fɔlɔ n'i tilala n ka b'i kalan nin na ka siga t'a la min ye Mohamed Cherifu Ayidara min ye ale ni min ye l'élite fasirijɛkulu mɔgɔw o sigira ka masala min ye an ka jamana sariya sunba ale ɲɛbila gafe ni o ye avant projet de constitution ye u sigira ka masala kan siratigɛ la sa min ye Mohamed Cherifu Ayidara u y'a yira k'a fɔ ko yɛlɛma ale yɛrɛ ka yeta ye jumɛn ye min ye jamana sariya sunba kura ale ɲɛbila gafe in na Mohamed Cherifu Ayidara a kɔni y'a yira k'a fɔ ale kɔni fɛ nin ye baara ɲuman ye maa minnu dara ka fara ɲɔgɔn kan yaasa min ye avant projet in ye ka se ka ale labaara cogo min na Mohamed Cherifu Ayidara a ye u fo ka u waleɲuman dɔn a kɔni y'a yira k'a fɔ min ye olu yɛrɛw sɛgɛn dɔɔni yɔrɔ dɔ kɔni bɛ a la k'a bɛ ko min ɲinɛ mɛ ne ka kɛ min ye an ka tumamangew kɛ ni o ye diaspora maaw ye o tɛmɛnen kɔfɛ min ye ɲininkalikɛla ye a ye min ye Mohamed Cherifu Ayidara ɲininka ko kura a ko yɛlɛma Mohamed Cherifu Ayidara min ye nin gafe in kɔni ale sɛbɛnni ye ni o ye avant projet in ye yɛlɛma u y'a ɲininka wa a y'a yira k'a fɔ k'u ye ale ɲininka
aka hakilala aka tabulu minyi ka nyeshi minyi anga tungarango ma aka ja ale ko ni ufo uye aya yirula ka fo minyi mali tungarango uye u sengenedu wa minyi mali tungarango uye u joro kabo kusebe minyi mali ale jolila ula ko ale kunya la jinisa minyi wasade do uye o ka se ka di minyi mali tungarango ko ne mo minyi ni jamana shera sumba kura ngone ngono ni o nouvelle constitution yi o temene ko ka buisa minyi nyingal kelay ay Mohamed Sherifu Aidara nyinga kokura ako Mohamed Sherifu Aidara o minyi gafe kura nyisa anyebla baro ko kele ngone ma kono ka ma chale do anga tungarango fe o tebe dorede ka sibe me ka yira ka fo e ma wo ma ikera mali denye mali kono ikera mali denye isigile do mali koka ni ko ne ma fa ka ke jamana nyemayi sika tala de mi ngoni jamana fla sebe ko ndi ke ibulu ibi bakilinde la kam mali kelindata no ko ngara ibi siki kambo mi mali jamana nyemaya no fe ko yele ma Mohamed Sherifu Aidara aka hakilla yumenyi ola Mohamed Sherifu Aidara akoni ya yira ka fo o mi fam ya baliya yi abeni yore ndila utedo wede mami mim ni mali denye ni sigi me jamana wore kono o ni nana ka fo ko ba fa ka jamana nyemayi o mi ngoni nye na fere ne dabali konenge ibe jamana mi ngoni ngono gerejege nyine konena o luka sebe bura kina ba ola Mohamed Sherifu Aidara aya yira ka fo ko yi bara gbelenyi ko adola mi nye ne sigile me ina fo mi nye korwari jamana na o ka bara bele jele be ka ke korwari adola ne ba fa ka jamana nyemaya nyine malila ko ka ba mi nye korwari sebela adola ne make jamana nyemayi iteni korwari yebili wa iteni mali fene yi ko ni gwela mi na sebe koroka bo ko sebe ko dila ko ale ba nyini mi ngoni nye ni ava projet ale sebe ne bawye u ka fere ne dabal ke hakila mi ngone me ale bolo ka nyeshi mo blasirali mi me ale bolo ka nyeshi mo o te dorede ni ba fe ka ke jamana nyemayi ni ba fe ki kambo ni nationalité flabe ibulu sikatala ko ale ba nyini u fe u ka mi nye malido mbele jele ya maroya e ka se ki kambo allo ya soro mi nye nationalité sababe ibulu ko ngani ko ngara jamana nyemayi mi nye nationalité toyi ibi ba olula mi ngode Mohamed Sherifu Aidara yi akoni yene ndajirali konenge ka nyeshi mi ngoni ye constitution ale sebe mbo mo o temene ko ka boy o ya nyinga ka fo Mohamed Sherifu Aidara mi nye kango ye apuma chaya ledo ali sa mi nye malidu nye maminu mbora ka mi nye ne ava projet sebe o koni ya yira ka fo mi nye tubabu kai ale na kanga barake kai o Mohamed Sherifu Aidara ko akakila jumenyi akoni ya yira ka fo hakila mi ngone me ale lade mi nye bamanangai u kana nyine bamananga kode u ka bamananga ta ka se ka ale fara mi nye tubo ka chugo mina mi nye baraka se ka ke nane vla bele jeli nyumve o de siratige la sa mi nye Mohamed Sherifu Aidara ay bele jeli fo ka bele jeli wali mando kala kala ne basigi anga jamana kono ne basigi ngone zimina mi nye Umaru da nyugo fe asamana ka bo mi nye liliti kono wadi bogorwa konate ko kulu sanfɛ yiri kɔnɔ min b'o kan o de bɛ yɔrɔ jan ye ne bɛnkɛ ta o ye k'a fo ka waleɲuman dɔn teliyala mɔdi bɔgɔrɔ kɔnati ayiwa n bɛ n tɛgɛ don min ye le matin n bɛ bɔ n'o ye joona olu fɛnɛ b'u da don min bɛ tali kɛ jamana sariya sunba kura min ni a baara fɔlɔw kɔni kɛra i b'a ye k'a fɔ politikimaw fo ka taa se politiki tɔn dɔw yɛrɛ kɔni ma ayiwa olu kɔni y'u jɔ jɛmɛfɔla yɛrɛ kɔni jɔyɔrɔ la i b'a ye k'a fɔ min bɛ tali kɛ adema association fo ka taa se PIDS ma Dabajawara ayiwa olu kɔni an bɛ waati min na olu y'a yira k'a fɔ sariya sun min talen filɛ ko nin ye ka anw ka jamana k'a kun tilen ka taa kɛ ko kun ayiwa min ye ka gɛlɛya ba ayiwa k'a bɛ tali ko de la ayiwa maa dɔw yɛrɛ fɛnɛ ko ɲɛmaa minnu bɛ an kunna ayiwa malidenw kɔni ma kala fili u ye ayiwa o b'a to olu kɔni tɛ se ka u tɛgɛ maga n'o ye jamana sariya sunba la ka se ka a yɛlɛma
a sɛbɛnba a ɲɛma sɛbɛnnikɛlaw olu ka ɲɛma n'o ye sariya sunba ye Fuseni professeur Fuseni Samake ayiwa i b'a ye k'a fɔ ale kɔni y'a yira k'a fɔ ko ni sariya sunba in kɔnɔ yɛlɛma caman yɛrɛ kɔni o de kɔni b'a kɔnɔna la ayiwa min b'a to démocratie a kolo tɔ ka don anw yɛrɛ kɔni ka jamana yɛrɛ kɔni kɔnɔ i b'a ye k'a fɔ min bɛ tali kɛ gouvernement ɲɛma la ayiwa ko ale yɛrɛ kɔni baara minnu n'o bɛ kɛ gouvernement fɛ ale tɛ to o lakali bilen wa ale tɛ minɛ o la bilen assemblée yɛrɛ ɲɛkɔrɔ n'o ye wasadenw ye dɛ ayiwa ko jamana yɛrɛ ɲɛma ayiwa ale de bɛ ɲininka o la min ye wasadenw yɛrɛ kɔni olu ɲɛkɔrɔ ayiwa i b'a ye k'a fɔ min ye hakilina camanw ye ayiwa olu yɛrɛ kɔni fɛnɛ donna kɔnɔna la ayiwa ko jamana ɲɛma fo ka taa se min ye wasaden yɛrɛ kɔni ɲɛma yɛrɛ kɔni ma ayiwa i b'a ye k'a fɔ ko olu yɛrɛ kɔni an y'a fɔ cogoya min na assemblée min bɛ tali kɛ gouvernement na olu kɔni tɛ ɲɛfɔli kɛ wasadenw yɛrɛ kɔni ɲɛkɔrɔ nka jamana ɲɛma ayiwa min mana bɔ a la ayiwa ale de kɔni kan ka taa o bɛɛ lajɛlen yɛrɛ kɔni ɲɛfɔ min ye wasabilo yɛrɛ kɔni kɔnɔna la b'a yɛrɛ k'a fɔ président de la république ko ale yɛrɛ kɔni tɛ se ka dankari kɛ min ye assemblée yɛrɛ kɔni tigilamɔgɔw olu yɛrɛ kɔni ka baara la wa assemblée minnu ye wasadenw ye wa olu yɛrɛ kɔni fɛnɛ tɛ se ka kɛ sababu ye min ye ka premier ministre k'a gɛn ka bɔ baara la i b'a fɔ waati tɛmɛlenw na u kun kɛlen bɛ ka min ta ka Sumaworo Bubelu sɛgɛrɛ ala ka ɲin'a la o se tɛ bilen min ye ayiwa gouvernement ye k'a fɔ ko gouvernement fɛnɛ bɛna dan maa 27 ma nka o kɔrɔ délégué bɛ se ka k'a la dɛ a ma ɲa dɛ ka 29 délégué t'a la ministre délégué kɛ délégué bɛ bɔ a la sa n'u bɛ tila k'o wo ni de don a la ko ministre se ka k'a la ko délégué professeur a b'a hakili to a la ayiwa min bɛ tali kɛ yɔrɔ kuraw minnu ni o bɛ jamana ka cakɛda kuraw ayiwa dɔw farala kan ka se ka dɔw yɛrɛ kɔni fɛnɛ bɔ a la ayiwa min bɛ tali kɛ nin baara ninnu kɔni bɛɛ la a y'a yira k'a fɔ jamana sariya sunba a kɔni olu ni kɔni dilanna ka bɛn ni jamana yɛrɛ bɛ waati min kɔnɔna la nka i b'a ye k'a fɔ k'a bɛna se ka jamana fɛɛrɛw kɔni bɛɛ lajɛlen mun tigɛ ayiwa a y'a yira k'a fɔ kuma ninnu kɔni a tɛ se k'o bɛɛ lajɛlen latigɛ mais waati min na Fasili Sɛbɛnba o de ye Achi Sise ayiwa min n'an y'a bɔ le matin Fadel Jakulu mɔgɔ an b'u fo ne bɛ nɛgɛ don ka bɔ ni sɛbɛn ye sɛbɛn min ni o b'a wele ko le point ale kumanen don dɛ min ye an ka minisiri muso min ka baara bɛnmɛ min ye Sirabaka ko olu kɔɲɔw ɲɛnabɔli ma ale kɔni bɔra dɛ min ye sirifukɛ ka kuma a y'a yira k'a fɔ ko n'an ye jateminɛni kɛ min kɔni ye Mali sira ko k'a sɛbɛkɔrɔ gwɛlɛyalen don min ye gitɔrɔ minnu bɛ yen n'u kan ka da u tɛ da o dacogo la wa a dɔ la hali n'a dɔw dara sirifukɛ san kelen ale bɛ taa dafa yɔrɔ o yɔrɔ k'i b'a sɔrɔ min ye gitɔrɔ ye a bɛɛ lajɛlen sɔgɔsɔgɔra k'o kɔni ye baara ye baara min ni fu kan ka siri o la nka min kɔni kɛra balana ko ye min ye minisiri min ka baara bɛnnen bɛ min ye nin Sirabako ko kɔɲɔw ɲɛnabɔli ma sirifukɛ a bɔra ka min ye hakililaba dɔ ta hakililaba min o tɛ dɔwɛrɛ ye min ye fara ɲɔgɔn kan jɛkuluba minnu faralen don ɲɔgɔn kan ni o ye Sirabaka ko ale dɔmanganaw ye a cɛnganaw ye maa minnu min Sirabaka ko yɛrɛ cogoya dɔ ni o ye l'ordre des ingénieurs Conseil du Mali OICM ni o tɛmɛna ka bɔ yen sa min ye l'OPECOM mɔgɔw ye olu kɔni bɔra min ye minisiri muso in ye ka se k'a jaabi u y'a yira k'a fɔ ko tiɲɛ don min ye baara kɔni ye ni gwɛlɛya bɛ baara la minisiri muso a kan ka olu de wele u bɛ sigi ka masala yɔrɔ minnu bɛ yen n'a jɛngɛnen don a bɛ se ka lakile cogo min na u b'o hakililaw fara ɲɔgɔn kan ka se ka min ye a lakile o lakile cogo la ko ɲɔgɔn tɛ min kɔni ye nin cakɛdaba in yɛrɛ ye ka na olu tɛgɛ ko ka bɔ min ye Sirabakan ko ale yɛrɛ dilancogo kɔni na a sirikɛ k'o ye baara ye baara min n'a cɛ ka jugu wa k'olu kɔni bolo min kɔni ye fili dɔɔni k'a bɛ minisiri ka baara la ko ka sababu kɛ olu yɔrɔw ka baara in min ye a bɛ sariya dɔ de kɔnɔ a sariya yɛrɛ la ni baara taa cogo kɔni man ɲɛ min ye nin jɛkuluba in a cakɛda a tɛ datugu ko nka sika fɔ de bɛ kɛ gwɛlɛya bɛ yɔrɔ min na olu bɛ se ka furakɛ cogo min na u bɛ se k'a furakɛ ɲɔgɔn fɛ cogo min na ne Basiri kɔni sɛbɛnna
ade fe asamana ka bɔ le point kɔnɔ ade ka fo modi bɔgɔrɔba kɔnɔte ko ni ayiwa taama yɛrɛ kɔni ma ban bolo fini fana alisa o tɛ ban min bɛ tali kɛ sirako la alisa a gɛlɛya kɔni bɛ yen nɔ bi an bɛ waati min na transition a bɛna waati min na ayiwa o kɔni ye min ye mana jɛmanba k'a da maliden bɛɛ lajɛlen ɲɛ la min bɛ tali kɛ sirako ta fan fɛ ayiwa an bɛ waati min na n'i taara min ye Lafiyabugu Bamakɔ commune 4 na ayiwa maa yɛrɛ kɔni a tɛ se ka boli moto kuma tɛ moto yɛrɛ kɔni ma hali matigiw olu yɛrɛ kɔni bɛ jigin dingɛ kɔnɔ ayiwa fo ka taa se mobilitigiw yɛrɛ kɔni ma ka bɔ yen an bɛ taa Kulukoro anw yɛrɛ fɛ yan nɔ ka se Bukasomugu yɛrɛ kɔni turune la ayiwa n'i sera yen Mɔmɔdi Bakɔrɔba ayiwa hali k'i munuma o ka fisa e k'a fɔ k'e b'i sigi moto kan ka taama bari ka da ka moto kan ka boli i bari ka da ka sira k'a tiɲɛ min ye tiɲɛni dan ye wa nin bɛɛ kɔfɛ i bɛna ye k'a fɔ an kɔni de bɛ maaw ka de bɛ taa ni ka segin na nka yɔrɔ yɛrɛ kɔni a tɛ se ka lajɛ ayiwa i b'a ye k'a fɔ miliyɔn caman o de bɔra min ye ka se ka don Mali yɛrɛ kɔni sirako la ko nka bi an bɛ yɔrɔ jumɛn de la i b'a ye k'a fɔ samiya min yɛrɛ kɔni tɛmɛra ayiwa baara ko min n'a kɛra min ye transition minisiri min ka baara bɛnnen bɛ ayiwa ni ayiwa taa ni ka segin fo ka taa se sirako ɲɛw bɛɛ lajɛlen ma e ko samiya min tɛmɛra o ma a ka baarakɛyɔrɔ ka ko caman da fiɲɛ la wa bari ka d'a kan i b'a ye k'a fɔ sira yɛrɛ kɔni taa ni ka segin a gɛlɛyara gidɔrɔn kan fan bɛɛ kɛra wo misɛnnin ayiwa mobiliw ka taali yɛrɛ o de kelen bɛ sababu yɛrɛ ye i se o se Bukasomugu la embouteillage o de bɛ ɲɛ i yɛrɛ se o se hali fajirida n'i bɛ tɛmɛ yen i b'a ye k'a fɔ f'i k'i sen da i ka fɛrɛn kan Bukasomugu turunen da ɲuman t'a la Bamakɔ yɛrɛ bɛɛ a b'a fasili filɛ k'a fɔ nin n'i y'a ye a yɔrɔ kɔni a kelen bɛ gɛlɛya yɛrɛ kɔni ye fasili kɔni sɛbɛnba o de ye awasi anw ye min bɔ ayiwa i b'a ye k'a fɔ fasili min bɔra n'o bɛ fɔ Reflet d'Afrique an ye Patrice Magabu kɔnɔ an b'a fɔ ka waleɲuman dɔn ne bɛ nɛgɛ don ka bɔ ni sɛbɛn ye ka bɔ ni sɛbɛn ye n'an b'a wele ko kabako fadunuya fa farangaba min ye dugutigi kɔni ye sa ko tɔgɛ kɔni kɛra dugutigi la Ngami o bɛ dugu ci o bɛ dugu ci min ye sirikukɛ dugu dɔ bɛ yen n'u b'a wele ko Kusananduwa Kusananduwa min ye ale yɛrɛ bɛ min ye Buna ale yɛrɛmara kafo la dugutigi ni o b'a wele ko DB DB ale kɔni ye hakililajugu kɔni da don dɔ la kɛrɛnkɛrɛnyana min ye sibiri tɛmɛnen ye n'ale bɛnna min ye octobre kalo tile 15 ma san 2022 sɔgɔmada ye nɛgɛ kaɲɛ 3 waati BD ale yɛrɛ dugutigitɔ n t'a dɔn min ye kumamisɛnnin dɔ tɛmɛna n'a furumuso cɛ sɔgɔmada ye nɛgɛ kaɲɛ 3 waati min ye BD ye ale kɔni ye muru daduma dɔ kɔni da sirikukɛ a ye muso in kɔni dalen kɔni filɛ a ye min ye muru kari ka jigin a kɔnɔ min kɔni ye muso in kɔni ye a y'a dafara a yɛrɛ ka dɛ tuma min na ni muru kɔni donna muso in kɔnɔ min ye joli kɔni ye ale bɛ ka sɛri min ye sokɔnɔna fa bɛɛ lajɛlen fara joli la nka muso in fɛnɛ maa datugui don ka sababu kɛ sirikukɛ n'a kɔni wulela yan an tɛ Titibugu la kunna ma ja dɛ fo Bukasomugu turunen min ye muso in tulo k'a ye i b'a mɛn sirikukɛ k'a bɛ komi mukoro yɛrɛ de bɛ muso in da koyi min ye muso ale kobora sirikukɛ muso komolen kɔfɛ u ka dugu n'a dafɛ dugu bɛɛ lajɛlen ala Magari ko filɛ ka kɛ yɛlɛko Magari ko filɛ ka kɛ yɛlɛko ye mɔgɔ joli ko bɛ ka fɔ fɛn min na yɛrɛ ni ala tɛ joli ko bɛ ka fɔ fɛn min na joli de bɛ ka bɔ maa min na e bɛ ka yɛlɛ ayi Magari ko ye a fɔ cogoya min na Magari da kuma surukɛ Magari da kuma mɔgɔw da bɛɛ b'a ko micro de b'a la u ko muso wɔrɔla tapis kɔni tɔgɔ t'o la surukɛ muso wɔrɔlen ko fɔ dugukolo bɛ yɛrɛ yɛrɛ u ka dugu kɔnɔ mɔgɔ bɛɛ lajɛlen kɔni n b'ola ka na dɛ surukɛ awɔ n kulo b'i la ala ɲɛkɔrɔma tigɛ dɛ n ti ɲɛkɔrɔma tigɛ min ye dugulamɔgɔ bɛɛ lajɛlen kɔni n bolila ka na mankan bɛ ka bɔ dugutigi fɛ yen mankan bɛ ka bɔ dugutigi fɛ yen min ye dugutigi yɛrɛ ye a ɲɛ curunna a y'a ye k'a fɔ a y'i bolo biri muso da la muso bɛ ka worondon ala sirikukɛ fo sokɔnɔna bɛ yɛrɛ yɛrɛ a sirikukɛ ni dɔw kuleli ɲɛna i bɛ boli ko k'a sɔrɔ foyi ma kɛ
jama ko ndale dugutigi o kala sa dugutigi ya ka fo ni ngobe cogo min na n'ale ma boli bisani ko dɔ ye min ye dugutigi ale duru do fiɲɛ na fanga bɛ dugutigi dugudenw kɔni nana ye k'a fɔ dugutigi muso ale dalen do sɛrɛgɛ la u ye fɛɛrɛ ni dabali kɛ min ye muso in ye ka se ka taa n'a ye min ye labitaa ni so nka min ye muso in kɔni ye a ma sa dɛ muso in ni kisira a laban min kɔni ye fanga tigilamaw ye u taar'u bolo kɔni da dugutigi ale yɛrɛ dugutigi tɔ kan ne batiri kɔni semina min ye kabako fa duniya fa farangaba a fadiri jakuru bɛɛ lajɛlen fɛ a ma fɔ ko dugutigi tɛ dugu ye ko nka ko dugudenw tɛ bolo yan e bɛ se ka boli cogo di ka sɔrɔ anw t'an tɛgɛ da i kan ne yɛrɛ kɔni ne dabali tila mɔdi bɔkɔrɔba min ye tɛnɛ ye ale sigilen bɛ k'an kɔnɔ a ma sa min ye tɛnɛ ye ale sigilen bɛ k'an kɔnɔ a ma teliya Mamadibugu mɔdi bɔkɔrɔba kɔnɔ ten i b'a ye k'a fɔ a ko cayalen bɛ nin waati in na dɛ ayiwa min ye maa min bɛ n'a bɛ fɔ ma ko Musafa Bagayoko ale de ka keleya jalan a barika ka bon sufɛ a tɛ sunɔgɔ ayiwa tile yɛrɛ kɔni fɛ ale de bɛ to taa ni ka segin na i b'a ye k'a fɔ min bɛ tali kɛ filimi min na fɔ min bɛ taa muso yɛrɛ ka na san a bɛ ɲini ka ko ye sɔn a ko cayara muso yɛrɛ kɔni taara u ka so taali min kɛra so ayiwa maa taara a nɔfɛ taa ni ka seginw kɛra muso yɛrɛ kɔni seginna ka na ni muso yɛrɛ kɔni tɔgɔ ye Awa Berete i b'a ye ka bɛn ni octobre kalo tile 5 san 2022 i b'a ye k'a fɔ min bɛ tali kɛ Musafa la a ko a muso de ma dan kan an bɛ taa kungo de kɔnɔ n bɛ taa min ye ka taa yiri dɔw tigɛ yaasa ka se ka fura bɔ n'o ye bamanan furaw ye ayiwa o min kɛra bese bɛ Musafa bolo nka olu bɛ taa waati min na ale m'a dɔn ko maa y'u lakɔlɔsi u taara kungo kɔnɔ Musafa de ye a muso in lajɛ sa k'o kɛ zirasun ye k'o cɔlɔ a kan na ayiwa ka tila k'a ta a kunkolo la min ye ka se ka muso yɛrɛ su kɔni to yen bese min n'a ye baara in kɛ n'o ye ka se ka o fɛnɛ dogo ale sigilen min kɛra sigiɲɔgɔn min bɛ yen o de y'a ye ko min bɛ tali kɛ fɛn na Sakala n'o ye sigiɲɔgɔn ye ko e kɔni taara kungo la i ni muso tun bɛ ɲɔgɔn fɛ e kelen bɛ ka sigi e ko a ka di wa ayiwa ɲininkaliw kɛra a la o sigali min kɛra a la polisi min b'o kɛrɛfɛ n'o ye sergent ye ni ale yɛrɛ tɔgɔ ko Aruna Jakite ale taara ka taa ɲɛfɔ ɲɛna fɛɛrɛ la ayiwa Aruna Jakite fɛnɛ nana ka ɲininkaliw busanmisɛnninw k'o guwa a la Musafa la ayiwa Musafa kɔni a da ye a yɛrɛ kɛɲɛ u taara ka taa kungo kɔnɔ muso yɛrɛ kɔni dalen bɛ jeli kɔni o bɛ ka suru a kɔ ayiwa bese min n'a y'o kɛ ka baara fɛnɛ kɛ ayiwa a taara ni ka se ka o fɛnɛ yira min ye ayiwa polisilaka in na n'o ye Aruna Jakite ye ka sɔrɔ k'a ɲɛfɔ k'ale muso tun b'a fɛ k'ale janfa de ko ka taa furu maa wɛrɛ ma. Allahu akbar kelenya jala in kɔni filɛ nin ye Ala